Biye tɛnɛndon ye septamburu kalo tile 29 san 2025 Bamakɔ News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sigilenw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna bi tɛnɛndon septamburu kalo tile 29 san 2025 an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ale bɛna jɔ kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ walasa a bɛ se ka kanabila sɔrɔ ani ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka fɔta kɔrɔlenw kan. O tɛmɛnen kɔ arabadon Oktɔburu kalo tile 2 an ka kiiritigɛso min bɛ sigida 6nan kɔnɔ ale bɛna jaabiw bɔ ka di min bɛ tali kɛ an ka parti politigiw ciliko la. Alamisadon Oktɔburu kalo tile 2 san 2025 an ka wasabulon CNT maa 2 olu welelen don bɔgɔ jenini kan ni o ye Mamari Biton Kulibali ani Mulaye Keyita ye. Pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw fɛ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso bɔra ka laseli kɛ ka yira k'a fɔ min ye Kidali marabolo kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye a kɛɲɛkan bolo fo ka taa bila min ye a tile biyanfanfɛ bolo la sa septamburu kalo tile 27 su ka taa bila a tile 28 na. A y'a yira k'a fɔ min ye an ka kɛlɛkɛ pankuru ayiwa u ye min ye jatigɛwale kɛba mɔgɔw ka mɔbili 3 ayiwa u ye min ye ta kɔni jeni min ye o mɔbili 3 kan. A bɛ ye k'a fɔ sa ta fɔlɔ min kɔni jiginna min ye fila fɔlɔ ye olu kɔni mɛnɛna. A bɛ ye k'a fɔ min ye sabanan fɛnɛ ye min ye an ka finitigilakaw fana ye u ye mugujugu jigin o fɛnɛ kan. O siratigɛ la an ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɛlen nin na kɛ sababu ye min ye jatigɛwale kɛbaw mɔgɔw ka labɛnw ye ka se ka olu tiɲɛ wa a y'a yira k'a fɔ olu bɛ to wulikajɔ la yaasa min ye malidenw n'u bolofɛnw ye olu ka se ka lakana cogoya min na. Diɲɛ tɔnma min bɛ wele ko UNESCO ni u ka baara ye ka diɲɛ jamanaw ka laadaw yiriwa u ka ni lajɛba in bɛna sigi ɲinan Espagne jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Barcelone nin kalo in tile 29 ka taa kuncɛ a tile 30 donna san 2025 an ka minisiri min ɲɛsinnen don seko ni dɔnko ma Mamu Dafe a n'a nɔfɛ jama sera Espagne karidon a kunbɛra an ka lasigiden fɛ min bɛ Espagne ka fara UNESCO lasigiden kan. Ni ɲɔgɔnyeba in bɛna tali kɛ min kan o de ye seko ni dɔnko bɛ se ka yiriwa cogo min na kamasɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Général d'Armée Asimi Goyita ye a ye ɲinan san kɛ seko ni dɔnko bɛ se ka yiriwa cogo min na an ka jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ an ka minisiri Dafe bɛna kuma dakun min kan o de ye seko ni dɔnko bɛ se ka na ni lafiya ye cogo min na ani ladamu. An ka minisiriso min ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya sinsinni ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye Ismaël Wage ye ale n'a baaraɲɔgɔnw taamara ka taa Tawudeni walasa ka u kumaɲɔgɔnya sɛbɛn bɛ nati mara kɔnɔ cogoya min na. Ni lajɛ in kɛra u ka centre Ahmed Baba la ni kalo in tile 27 ka taa bila a tile 28 na. Lajɛ in yɛrɛ kunba ye min ye u ka degun dɔn baara sintelimanw minnu bɛ se ka kɛ olu k'u sigi sen kan ka kɛ n'u ka projet ye min bɛ wele ko Malidenko. Kɛnɛ in kan Tawudeni gouverneur ani Tɔnbɔkutu gouverneur u nɔfɛmaw tun bɛ yen nɔ. Septamburu kalo tile 27 don san 2025 Ɲɔrikaw fɛ yen nɔ an ka jamana minisiri ɲɛmaa ni o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ni an ka maliden minnu sigilen don États-Unis u ye ɲɔgɔnye in bɛ tali kɛ min kan o de ye ka jamana lahalayaw ɲɛf'u ye dantigɛliw kɛlen kɔ ka ban waati min na an ka jamanaden minnu sigilen bɛ yen olu fana y'u ka gɛlɛya dɔw ɲɛfɔ min bɛ tali kɛ carte ɲinina sɔrɔli ani passeport fo ka taa se siyɔrɔkow ma. O tɛmɛnen kɔ u y'a yira k'a fɔ k'u b'a an ka jamana ɲɛmaaw kɔkɔrɔma don u ka baaraw la. O bɔlen kɔ an ka jamanaden maa 10,000 u bɛ jamana in ka sariya ɲangadɔnw kɔnɔna na. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Rusi ka pankuru min bɛ kɛlɛkɛminɛnw ta a jiginna Irankaw fɛ yen nɔ kamasɔrɔ diɲɛ tɔnma min bɛ wele ko ONU a ye ɲangili sigi Iran jamana kan ni septamburu kalo tile 28 donna Chine ani Rusi jamana olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ ONU ka ni ɲangili in lakodɔn. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sigilenw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an mɛn don n'a nataw la.